ma nin kɛ de. N'o tɛ, sababa ye min ye muso furuta la, sababa ye min ye muso furuta la, muso o muso bɛ yen, a tɛgɛ ye tuma bɛɛ, n'i bɛ muso tɛgɛ ye tan, o de ye hɛrɛ ye. K'a tɛgɛ kɔ di, tɛgɛ kɔnɔnaw ka sin a yɛrɛ ma, o de ye muso rɔ sababa ye. Den ti bin o bolo. Ala muso den tiɲɛ da man ca. Muso min bolo bi gen tan, o ka fisa n'a bolo fonilen para ye. Muso kun dali a ɲuman, o de ye turukala 9 ye. Muso o muso n'a tɛ tɛmɛ turuba kan, a b'a kɛ turuba, n'a tɛ tɛmɛ turuba kan, a k'a kɛ 6. Muso min b'a turu da k'a kɛ turukala 8, muso min denmisɛn bɛ fatu, o de y'o ye. N'i y'a ye muso o muso b'a k'i ka so tuma bɛɛ, i b'a kɛlɛ a la, i bɛ dɛn k'a turu kɔni. A ma fili bɔ a kunna dɔrɔn, i b'i dogo k'a kɔntɛ. I y'a ye cogo di? A k'a kɛ 6, a sabanan ye min ye, soit a k'a kɛ turuba 3, n'a bɛ kun folo, a k'a kɛ 3. Ni muso y'a ta kɛ 4, o de bɛ muso sote ka bɔ furu kɔnɔ. Tuma bɛɛ i bɛ kɔɲɔji fana ko, o de y'o ye. N'a tɛ kɛ 4, i b'a kɛ 3 de. N'i tɛmɛn'o kan, i b'a kɛ turu, i b'a kɛ 6. N'i tɛmɛn'o kan sa, fɔ 9. Awɔ. O de ye muso yɔrɔ sababa ye. Cɛ ni muso bɛɛ ka kan kanfarajalan bɔ yen nɔ, sɔgɔsɔgɔ falajala k'i kan na gɔte, o bɛ hɛrɛ gɛn. Komi ni den y'a dawolo don dugu ma k'a kɛ a nɛn kɛ dawolo rɔ tɔgɔ tɔgɔ tɔgɔ, a n'o bɛɛ ka kan. Mɔgɔkɔrɔba kɛtɔ k'o kɛ, n'o bɛɛ ye kelen ye. Waati bɛɛ ni cɛ wali muso min b'a bolo d'a kun kan, waati bɛɛ a b'a kɛ tan, maa k'a bolo d'a kun nin cogo in nɔ, o ye terejuguya de ye, o tɛ hɛrɛ ye. Tuma bɛɛ doni jugu bɛ ɲun a ka so, ani balanɔ kobilenw, o bɛna cun a kan. A sigi tɛ ni ko minnu ye, i b'a fato a la, ani samara fofoli, a n'o bɛɛ ye kelen ye. Ɔ, i ka du kɔnɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen, o taamatɔ, a b'a a taama cɛlenya yɛrɛ juruma, cɛlenya juruma. Den dɔw bi taama ka ɲɛfɛ sen bi tan, wala ɲɛfɛ sen ka sɛgɛnnen mun bɛ ɲɛfɛ k'o bi, o tigi ɲɛtaa kun bɛɛ bi bugɔ, hɛrɛ ti bɔ o la fiyewu. Ne yɛrɛ fɛ yan, kamalenkɔrɔ dɔw b'a kɛ hali bi tile nɔ, dimina dɔ kɔrɔ a la ka sum kojugu da don. Kamalenkɔrɔ dɔw b'a kɛ k'a ɲɛfɛ, i b'a sɛgɛnnenw bi k'a ma ɲɛfɛ pata pata pata. N'a yɛrɛ ni maa dɔw bi baro dɔ la, a b'a naloma taama k'a ɲɛfɛ senw bi pata pata, a tigi ɲɛkun bɛɛ bɛ tiɲɛ, hɛrɛ ti ɲɛ a ye. O ye nɔrɔ juguman ye. N'i ye maa o maa ye k'i ye darɔkuma fɔ a ye, e n'a ye baro kɛ dɔrɔn, n'a ko n k'o kumakan ye gila, a b'a ka kulusi fo dɔkidɔki bɔn, kana jɛ minɛ n'o ye. Hali n'a ye wulu sɔrɔ, a bɛ tulonkɛ k'a fɛ. N bɛ segin kuma in kan. I ye cɛ o cɛ, i n'a jɛra, n'i n'a ye baro minɛ, i ko n ko, a b'a ka kulusi fo dɔkidɔki. A kuma o kuma, a bɛ kulusi fo dɔkidɔki. O kuma na fɛ, o kɔni kana jɛ minɛ n'o ye. A tɛ maa min ka kulusi ɲɛkun bɛɛ ci a bolo waati bɛɛ fana, o b'o cogo la. Hali n'a ye wulu sɔrɔ, a bɛ tulonkɛ kɛ n'a ye janko maa. Ɔ, muso min bi taama, n'a sera jama kɔrɔ, n'a ye jama ye kaban, a bɛ sin a ka fini minɛ ten k'a fele, k'a foni, k'a yobayoba, k'a yobayoba, k'a foni ten, k'a siri, ka sɔrɔ k'a fɔ sa a ni wula, a bɛ k'a ka fini sɔɔri ka taa. O fana tɛ furumuso ye. N'i y'o ta, o bɛ tulonkɛ kɛ. Ni maa o maa ti nin yɔrɔw dɔn, e b'i kunfɛ wa kodɔnbali ti nin dɔn, hakilintan t'a dɔn. Muso kɛlen jama sigilen ye, a ka fini ma bi, fini ma yoba, k'a ka fini foni ten, cagaba cagaba cagaba, k'o fiyeli, k'o siri ten, parara, k'o da sɔɔri daminɛ, a ni wula, fini b'a bolo, a bɛ k'o sɔɔri ko a ni wula. N'a ye tulonkɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ, a b'a kɛ. O tɛ danbetigi muso ye. Muso min bɛ dumuni fana san, dumunifɛn san gutɔrɔnda fɛ walima siraba la wali dugu bɔlɔn kɔnɔ, bɛɛ ɲɛ b'a la, a da fan bɛ dumuni la k'a dun, a b'a kan k'a fɔ ayiwa, a bɛ dumuni k'a dun ka taa. N'o ye tulonkɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ, a fana b'a kɛ. Danbe tɛ yen, maloya tɛ yen. Wala o muso sugu donc mɔgɔ yɛrɛ bɛ filɛli kɛ ka furu kɛ quoi. Filɛli, furu tɛ kɛ i kunfɛ quoi. Furu tɛ k'i kunfɛ. Nin ye furu fɛnw de ye. Nin ye furu fɛnw de ye. O bɛɛ kelen ye. Muso min t'i ɲɛ cɛ bɔ cɛ ɲɛ rɔ, a t'a ɲɛ cɛ k'a bɔ cɛ si ɲɛ la, n'a y'a ɲɛ jɔ e ɲɛ rɔ, e de b'i ɲɛ bɔ a ɲɛ rɔ. Wala bon, o fana b'o cogo kelen la. N'i bɛ furu kɛ, i bɛ nin bɛɛ jateminɛ muso la. N'i taara sɔrɔ ko muso b'a cogo dɔ dɔrɔn, fɛn dɔ don. Baara in bɛ nin cogo in de la. Muso ye ɲɔsi de ye. Ɲɔsi sɛmiyɛ dontɔ filɛ, bɛɛ bɛ ka ɲɔsi ɲuman ɲini sisan. N'i y'a ye densɛbɛ b'i ka so, a k'a sɔrɔ i ye si ɲuman ta dɛ. N'i ye ɲɔsi jugu ta ka t'i ka so, baara tiɲɛn'i bolo dɛ. A ni muso n'a cɛ bɛ kuma, ni muso bɛ kuma k'a bolo fiyɛku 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 a ni cɛ cɛmancɛ rɔ, i y'a mɛn wa? A bɛ bolo fiyɛku fiyɛku fo dɔw b'u kali u ta la, walahi, fo dɔw b'a fɔ tan. Wala bon, o muso, i bɛna den wolo o la. Aa, o dɔw bɛ moriba yaasa dɔ i bolo dɛ. Donc mɔgɔ b'i den wolo quoi, mais maa maa den yɛrɛ yɛrɛ, i kanu den yɛrɛ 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 yɛrɛ, i t'a wolo muso bɛɛ la. Mɔgɔ bɛ den jɔ wolo, mais mɔgɔ min b'a den wolo, a man ca dɛ. Donc o musow ka ca, o musow ka ca. Muso bɛ taa bolo fiyɛ ko a ni cɛ cɛ yɔrɔ o yɔrɔ, o ye bandi fila ye furu la sa. O tɛ. Wala donc furu a bɛ filɛ de pour que mankan ka suma i da la, i ka lafiya i ka so. Furu bɛ filɛ. Muso dɔw bɛ yen, n'u wulila dugutila ma, n'u taara ɲɛgɛn na, u bɛ cɛ dalen lata, k'i lata. Ni muso kɔni y'i lata dilan kɔnɔ, han, ko b'i bolo dɛ. Muso caman dun b'a kɛ dɛ, k'i sunɔgɔtɔ lata ka taa k'i kɔfɛ bururu. O bɛ maa ka ko segin kɔ. Ani maa min daji bi bɔ, nin fɛn minnu filɛ nin ye, musow ta ka ca cɛ ta de. O de kama tuma bɛɛ u ta de bɛ ye tan. Daji bi bɔ a tɛgɛ murunjo in nɔ ka jigin wololololo. I tora sunɔgɔ jalenba k'i yɛlɛma ka n'i kɔ da daji in nɔ, a fɔ n'i ye daga gɛlɛn ko sa dɛ. Nka i dolen ye jɔ kɔnɔ. Siri dun filɛ, siri ka jugu dɛbɛli jugu dɔw ye. O daji nɔgɔla, o bɛ fɛn tiɲɛ, o bɛ maa siri tɛku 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 tɛku. Baliye, muso minnu bɛ baliye kɛ, n'u ye du kɔnɔna baliye, u bɛ tila ka baliye da u tɛgɛ kɔnɔ ta k'a ci ta. Taw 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 de poussière bɔ a la tan, taw taw taw, wala o de ka jugu sa. Hɛrɛ si tɛ don cɛ tɛgɛ ni e tɛ, e ma kɛ sababu ye k'a hɛrɛ tiɲɛ fana. Muso e bɛ kɛ sababu ye, e b'a tiɲɛ. I y'a ye cogo di? Ɛ mɛ ee nin de ka teli u bolo. Wari, i n'i ka wari ɲini n'i ka fɛn bɛɛ, n'i bɛ wari, wari bɛna d'i ma, ni wari dɔ galonna sa k'a bin i ka samara kɔnɔ, o wari kelen o le saraka bɔ n'o ye. N'o tɛ, n'i y'o wari fara i ka wariw kan, i ka wari bɛ don taama jɔrɔ, a taama t'i nafa. Kan'o fara i ka wariw kan. Wala dahirimɛ kɔni maa t'a ye samara kɔnɔ ye komi ni maa lɔgɔmɛ binn'i senna samara kɔnɔ. A dun bɛ kɛ dɛ. Ala ni bololatigɛ bolo, dɔw bɛ dumuni minɛ sigi samara a kɛrɛfɛ. Ni to dunko k'a bɛ bi, hali basikɛti, hali basikɛtikɛla tɛ se k'o to kunbɛn. A b'a cɛ cɛ ka taa kɛ po. N'a ma bi tigɛ ko ji rɔ, a bɛ taa bi senna samara kɔnɔ. Bɔn ni to binna, i bɛ taama i senna samara kɔnɔ, i bɛ taama sira minɛ diɲɛ kɔnɔ, i t'i nacogo dɔn. N'i ma jan kɛ, i somaw bɛ wari ci i ma. Ni wari binna i senna samara kɔnɔ, n'i y'o wari ta k'o fara i ka wari kan, o bɛ maa coloden, nafoloko problème bɛɛ wuli ten, i bɛ taa. Maa kana fini, fini misɛnmanin ninnu bɛ o cogo la. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ da dɔn, bulɔki bɔyɔrɔ tɛ kɔlɔn sanfɛla ye. Mɛ n bɛ dɔw ye, u bɛ co jibɔ la, u b'u kana bulɔki fosi bɔ, u kana kɔlɔn tɛna ye. Fini si dɔw bɛ kɛ fini la, a bɛ ɲɛnamaya kɛ ni hadamaden farikolo ye fo k'a melenge k'a kɛ mɔlɔkɔtɔninw ye. N'olu bɔra i kana ta k'a bunu kɔlɔn kɔnɔ, i bɛ gɛlɛya sɔrɔ. N'i ye fini misɛnnin bɔ i kana dumuni sigilen tɛna fana, i kana dumuni i fini olu ka bɔ dumuni rɔ, i k'o dumuni kelen kɛ, o fana bɛ gɛlɛya se mɔgɔ ma. Min bɛ, min ye kɔngɔ ye, o bɛ kɔngɔ de se mɔgɔ ma. Kɔngɔ dɛbɛli ye fɛn ye, fɛn sidɔnbali don. Totɔ tɛ nin ye wa? Han, fɛn kelen bɛ kɛ tocɔ dɔrɔn nɔ, o fɛn kelen o la, an k'o to i gundo ye. Ni mɔgɔw y'a dɔn dɔrɔn, u b'a kɛ juguw la, u b'a kɛ mɔgɔw la juguya ma. N'i y'o kɛ cotɔ rɔ ka taa dingɛ sen maa ka du kɔnɔ, k'a a cotɔ kɛ dingɛ kɔnɔ k'a datugu, o du, hali n'a bɛ hɛrɛ sɔrɔ, o du bɛ kɔngɔ, gɛlɛya bɛ don du kɔnɔ, hali u tɛ s'u yɛrɛ kɔrɔ. O tocɔ dama ye, nka fɛn kelen ne bɛ fara a kan. N'i taara dugu cɛmancɛ sen ka tocɔ dugu cɛmancɛ k'a soli ka dingɛ bɔ a rɔ ka tocɔ k'a dɛbɛli kɛ totɔ la, a fɛn fila in ɲaami ka tila ka bo kɛnɛ k'a datugu, o dugu kɔnɔ jɔn o jɔn mana hɛrɛ sɔrɔ yen, kasara b'o sɔrɔ, o bɛ co rɔ. O de la fɛn min bɛ fara totɔ kan, n t'a fɛ k'o fɛn de fɔ dugu tila ma dɛbɛlijugu wa. Dɔw bɛ kɛn bɛ k'u ka dugu bɛɛ tiɲɛ nɔ dɛ, u ka burusi kɔnɔ dugu dɔw cira pewu. Bɛ a fɛn fara cotɔ kan dɔrɔn ka taa don dingɛ in kɔnɔ ka kulusi cun ka bo k'a kan k'a datugu. Hɛrɛ bɛ na maa o maa ma dugu in na, o bɛ curo. Taamaden si tɛ taa taama la k'a bɛ hɛrɛ sɔrɔ fana. Ekɔliden o ekɔliden bɛ bɔ k'a bɛ taa kalan na, n'o gaɲɛna, o t'a laban, a bɛ k'o la bana ye, ekɔli bɛ ban. Donc o dugu caman baara an bɛ ta k'a bɛɛ ci. Bon, n'i ko k'o ka baza fɔ aw ka daga gɛlɛn don fana ka dugu cɛ ma, n'o tɛ dugu dɔw gɛlɛya kun bɛ na san kalo 12, i mana segin o segin, i bɛ taa sɔrɔ a dugu b'a cogo ni la yen. Wa duguden bɛɛ b'a cogo ni na, maa ti don da la. Aa, ko in bɛ tan de. Maa ye, maa dahirimɛ a bɛ tiɲɛ yɔrɔ minnu na, ninnu de b'a tiɲɛ. Maa dahirimɛ bɛ tiɲɛ yɔrɔ minnu na, ninnu de b'a tiɲɛ. Maa dahirimɛ, n'o N'o tɛ adamaden yɛrɛ la, i k'a dɔn adamaden sima ani adamaden sindan, o dɔnni taamasiyɛn dɔ ye min ye, han, i bɛ mɔgɔ sigilen lajɛ jama, aw bɛ yɔrɔ min na, dimɔgɔma yɔrɔ la, i b'a tigi sigilen lajɛ, dimɔgɔ bɛ sigi bɛɛ la, mais dimɔgɔ tɛ sigi a tigi la. Wala, bon, o mɔgɔ sindan ye. Awɔ, dimɔgɔ, aa, dimɔgɔ ka ɲi. Awɔ, dimɔgɔ ka ɲi dɛ, karamɔgɔkɛ, dimɔgɔ ka ɲi. Dimɔgɔ ti sigi maa o maa la ka cɛya, a tigi tɛ siba sɔrɔ. Ɛ, mais dɔw tɛ fifala ta dimɔgɔ fɛ yan k'o gbɛ. A i ye dimɔgɔ ye yɔrɔ o yɔrɔ, a bɛ hɛrɛ nɔfɛ. E ɲɛna k'u t'u la misi wɛrɛ la ten. O tuma na baara ninnu bɛ taa nin cogo in de rɔ. U b'a fɔ ko bana dɔw bɛ dimɔgɔ fɛ, ko ni dimɔgɔ binn'i ka dumuni na, k'i b'a digi ka jigin a ju la. U t'a fɔ ten wa? A ee, o tɛ tiɲɛ ye koyi. Bana min bɛ maa fɛ, a ka ca dimɔgɔ ta ye. I b'a dɔn maa nɔfɛ kasara bɛ juguya min fɛ, o de ye darɔnɛnkun ye. Fɛn o fɛn bɛ kuma, fɛn o fɛn bɛ kɔrɔfɔli kɛ, fɛn o fɛn bɛ juguya kɛ, o de bana ka ca, wa hakɛ ka bon. O de ye adamaden ye. Adamaden tɔɔrɔ ka bon fɛn bɛɛ ta ye. Nka dimɔgɔ bɛ kulusi tu. Ni dimɔgɔ dɔ gɛn ka bɔ i la sisan, a bɛ boli, a gɛn ka bɔ i ka joli la, a bɛ taa sigi sa kɔlɔsi. I b'a ye ka kulusi tu sa, k'a kunkolo kɛ f'a koloni bɛ kelu k'a bolo tan, a b'a kɛ tan f'a b'a a ɲɛda salo tan. E b'a dɔn a bɛ kulusi min tu de. Nin hayaw bɛɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ. Danfɛn ninnu bɛɛ, Ala ye dɛbɛli di u ma, u bɛɛ bɛ dalilu b'u bolo. Jakuma ka dalilu bɛ yen. Sokɔnɔminɛn n'a cɛya, ɲinɛw bɛ se ka dogo sɔgɔsɔgɔ, hali jakuma t'a ye. Mais ni jakuma donna k'i jɔ, haya dɔ bɛ yen, o de ye wayamina una alimauna, wayamina una alimauna, kalako hakɛ b'a la. N'a tilar'o la kaban, ɲinɛ bɛ wɔrɔ ka bɔ so falema la ka n'a kɛ po wa, i bɛ muluku, i tɛ se ka boli. Bama bɛ wurudi min kɛ, o de y'o ye. A lamina sira bama, ahan, a b'a fɔ de ko fayiza faragita fasobi. A bɛ wurudi min kɛ, fayiza faragita fasobi wa ila rabbika fargaw. Ala, ne jɛnna mɔɔw ta kɔ, Ala, n ye n tugu e ta la. Ala, n jɛnna mɔɔw ta kɔ, Ala, n dara k'i makɔnɔ. Wa ila rabbika, han, wa ila rabbika fasobi, fa ila rabbika fasobi, ahan. O tuma bama mana nin kɛ ka se yɔrɔ dɔ rɔ, a dalen dɔ bɛ na de fan ka n'i yɛrɛ d'a ma. N'a bɔra, n'a ko gawo, a bɛ taa n'i ye. Hɔ, o ye de ye warabilen ni gɔn ta, o de ye kurusi ye. At'amahu min ju'in wa aminahu min khawfi. O dɛbɛli in ye warabilen ni gɔn ka haya ye. N'u y'a kɛ, u bɛ dahirimɛ sɔrɔ. Hali ni donsokɛ bɛ foro kɔlɔsi, sunɔgɔ bɛ don i ɲɛrɛ, u bɛ n'u fa tewu ka taa n'u yɛrɛ ye. Baara in bɛ nin cogo in na dɛ. Lansara sera. Seko Amadu Sidibe Baninko. N'o tɛ maalefinya tɛnɛw la ani bani hadamaden dɔnni cogoya la, N'i y'a ye i ka du kɔnɔ den min denmisɛnninama, i bɛ to k'a ye a bɛ to k'a nɛn dɔ a kenge rɔ sɔn k'o kura a kenge rɔ. N'a bɛ baara o baara kɛ, i b'a nɛn donnen a kenge rɔ k'o kuru. O de y'i ka du, o de y'i ka du waritigi de ye. O du fɛntigi de ye. N'i ye den min tulo yɛgɛlen ye ka tulo wɔrɔ gwa tama la k'a yɛgɛ, o fana o ye du rɔ fɛntigi ye, nka a ka teli kɛ faama ye. N'i ye den min nunfile dayɛlɛlen ye tolo, f'i b'a nun sogo ye ka taa nun kɔnɔna na, ka na fɛn wɛrɛ kɛ, o do kalan don. N'i ye den min ye den ɲinw sogolo bɛ ɲɔgɔn kan komi dɔ felen bɛ ɲin naarɔ kɔnɔ, o ye sinsan sogolo ye, o bila i ka baganw nɔfɛ. N'i ye den min tɛgɛ kurukunnaw bilen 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 bilenlen ye komi gɔmɛlɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ finman don, a y'a ka ɲɔta mure di o ma du kɔnɔ. N'a bɛ ɲɔ bɔ gɔrɔ kɔnɔ, coɲɔ bɔ k'a di a ka totobila ma, ɲɔ tɛ b'a bolo bilen. Nin ko in bɛ tan de o. N'i ye maakɔrɔba min y'a ka so kɔnɔ ko si falen b'a tulo kɔnɔ ka bɔ kɔ ka ɲaki, n'o fatura, a y'o siw don a ka so kɔnɔ, o ye maa ɲuman siw ye. Hali ni fantan don, a y'o su don a ka so kɔnɔ, n'o kɛra hɛrɛ t'i ba so kɔnɔ bilen. Su bɛɛ tɛ so kɔnɔ su ye dɛ. Maa min bolo kɛ ne kɔkanna kuruw k'a ka taa, i bɛ si falenlenw la ten ɲari, o fana ye maa ɲuman de ye. N'i ye maa min ye k'a ka telu, telu kelen kelen bɛ kun kɛrɛ fila fɛ, o tigi ka teli ka kɛ faama de ye. Mɛ n'a ye fogo kɔ ka kunsigi cɛtigɛ kunjɛrɔ, o ye setigi de ye. Nka ni saraka ni yiri tɛ, i bɛ mɛn sɛgɛn rɔ. Baara ninnu bɛ nin cogo in de la ka taa. N'o tɛ du yɛrɛ, du mɔcogoya dutigi bolo, k'i ka dudenw nɔ sɛbɛ dɔn, ka dudenw nɔ hɛrɛtigiw dɔn, o dɔ man go. I b'i denw wele k'u sɔn ka hɛrɛ d'u ma. I kɛlen kɔ k'u sɔn, i bɛ tila ka n'u wele kelen kelen kɛrɛfɛ. Ne yɛrɛ mago kun bɛ, o y'a sɔrɔ i ye dɔrɔmɛ mugan mugan d'u ma, nka i b'a f'u wele kelen kɛrɛfɛ, ne yɛrɛ mago kun bɛ dɔrɔmɛ 10 na. Den dɔ bɛ sɔrɔ i denw na, o b'a fɔ o yɔrɔ bɛɛ k'o t'ale bolo, k'a sɔrɔ e de y'a wari d'a ma dɛ. O tuma na, diɲɛ jɔlen bɛ min kan, kodɔn don. Diɲɛ jɔlen bɛ da dɔ kan. O kama cɛkɔrɔba bɛna ban an bolo k'a tɔ kɛ sijɛtigi ye. Sijɛtigi tɛ cɛkɔrɔba ye koyi. Sijɛtigi o de ye sijɛ ye. Nka cɛkɔrɔba ye maa jumɛn ye? O ye dadɔnbaa ye. Sijɛ ni dadɔn tɛ kelen ye. Sisan nɔ sijɛtigi de cɛyara ye, cɛkɔrɔba t'a la bilen. O tuma na sijɛtigiw kɛlen du lamɔ sa, denmisɛnninw bɛ kɛ dadɔnbaliw de ye. N'i ye maa min ye tuma bɛɛ ko ji b'a ɲɛ ka yeleke yalaka, o tuma na maaw tun bɛ siga o tigi dɔ siko la, n'o b'i ka den la, kana dɔ wɛrɛ kɛ dɛ. I bɛ wuli don dɔ, jumadon fayiri da fɛ, i bɛ taa sifura bɔsi k'a kɛ filenkura kɔnɔ, ka na furonki kolo rɔ k'a k'o filenkura kelen kɔnɔ, ka ji k'a ka den ka ko n'a ye. N'o kɛra, Ala bɛ si d'a ma. N'o tɛ, ji bɛ maa ɲɛ ka yeleke yalaka, a ye o ye ji b'a ɲɛ ka ten. O tuma na o tigi b'a si ban, o bɛ si ban dɔ de fɔ. A b'a janto o kuma in na. Ni maa kan bɔra k'a kunkolo bɔ ka na bumu d'a disi rɔ, i b'a ye ko kɔrɔ a tigi bumu b'a disi rɔ tan. O tuma i b'i farati o tigi la, i b'i farati o la. Maa bumu mana d'a disi rɔ ka ban, hakili tɛ yen, hakili tɛ yen tuguni. N'i y'a hakili nalen ye, fo n'a ye bumu in ta bɔ disi la kuma o kuma, o tuma na o tigi o ti bila koba ɲɛfɛ. N'i y'o bila koba ɲɛfɛ, a ka koba b'i tiɲɛ a bolo. Maa bumu bila disi rɔ bɛɛ b'o cogo la. N'i ye maa min sanfɛ ɲi kɛ mɛ komi dɔ tɛrɛmɛ bɛ ka bɔ a la, o tigi ti ko laban, a yɛrɛ ka ko tɛ laban, a seko tɛ dɛ. Hali jɛɲɔgɔnya la a bɛ bɔ i kɔkɔrɔ. Ale yɛrɛ seko tɛ o ye. A kɛra muso a kɛra cɛ o, a bɛ pan ka bɔ hɛrɛw rɔ ten. O tuma na ni a tigi m'i bala ko yiri gɛlɛnw mɔ sa, baara tiɲɛnen y'a bolo o ye. Maa dɔw ɲɛsi bɛ wuli k'a jɔ, ɲɛsi bɛ wuli k'a jɔ ten ɲɛɲini k'a ɲɛ yɛrɛ dalangolo to yen. Ɔ n'i y'o ye mɔgɔ min na, o tigi a b'o bila baganw nɔfɛ fana. O ka teli ka kɛ wɛrɛtigi de ye. Nin bɛɛ ye hadamaden dɔncogo ye. Hadamaden dɔ bɛ yen, i b'a sɔrɔ a sen bɛɛ sɛgɛnnen nɔ bɛ bɔ dugukolo la, mɛ sɛgɛnnin fitinin tɛ se dugu ma fiyewu. N'i y'o ye mɔgɔ min na, o ye maa hakili surumani de ye. N'i bɛ ko sala o la tuma bɛɛ, o hakili tɛ maaw ta bɔ. I b'o jateminɛ i jɛ ɲɔgɔn na. I ni maa o maa mana jɛ, n'i y'a sennankolo sen nɔ ye dɔrɔn, i b'a dɔn k'a fɔ ja ne terikɛ in yɛrɛ tɛ maa hakilimaba ye o. O tuma na i b'a ka ko dan dɔn. Dɔnni ye jateminɛba ye, dɔnni ye kodɔn ye, dɔnni ye hakili ye. Hakilima ni dɔnni ka kan, wa dɔnni faamubaa fana ye hakilitigiw ye. Dɔnni faamubaa n'a jadɔnbaa, o fana ye hakilitigiw ni dadɔnbaw de ye. Kunfɛmɔgɔ ti dɔnni faamu, wa hakilintan ti dɔnni faamu, i ti dɔnnikɛbaa yɛrɛ faamu. Nin baara ninnu bɛ nin cogo in na ka taa. Diɲɛ dɔnni ka ca dɛ. Hakili bɛ maa dɔw la. Fɛn ninnu bɛɛ ye fɛnw ye minnu kɛra fɔlɔ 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 fɔlɔ. Nin kɛra ka kɔn nin ɲɛ, nin kɛra ka kɔn nin ɲɛ. Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam, n'i ye jama lasigi sisan ko cɛkɔrɔba fɔlɔ jumɛn ye limaniyana ni alakira ye dun, maaw bɛ si ka ɲɔgɔn ɲɛ filɛ. O tɛ dɔwɛrɛ ye, o ye Abubakari Sidiki ye. N'i ko ko tuma ko maa jumɛn fɔlɔ ye kalali kɛ, o tɛ dɔwɛrɛ ye, o ye Nabila Idirisa ye. Ka fini kala, o ye Nabila Idirisa ye. N'i ko maa jumɛn ye kulusi kala dun k'a don dun, o ye Seyidina Usumani. N'i ko maa jumɛn si jɛra, jɛ yera maa jumɛn si rɔ fɔlɔ, o ye Abubakari Sidiki ye. O tuma na Ala ka fɛnw bɛ taa nin cogo in na tan. Ni maa min hakili man ɲi, i tɛ se ka kɛ dɔnnibaa ye. Dɔnnibaa ni hakili ɲumantigiya de ka kan, wa dɔnnibaa lamɛnbaa ye hakilitigi de ye, wa e de b'a faamu. Maa o maa bɛ yen ko hakili ɲuman t'a la, a tɛ dɔnni faamu, o bɛ kɛ dɔnni lagosibaa ye. Dɔnni jugu ye maa minnu ye bi, o de ye olu ye. Wa dugukolo in sanfɛ, dɔnni jugu de siyayara ka tɛmɛ dɔnni matarafabaa kan, bari dɔnni dɔnbaa dɔgɔyara. Minnu e bɛ k'a fɔ minnu ɲɛna, e bɛ ka san 1000 ko fɔ kodɔnbali ɲɛna, aw tɛ se k'o faamu dɛrɛ, fo n'a kɛra kodɔnbali hakilima ye. A y'a jija a ka kɛ hakilimaw ye. Ala kira ye jadi fɔlɔ jumɛn kɛ, a ye kɛlɛ fɔlɔ jumɛn kɛ, i b'a fɔ ko Abuhaw, k'o kɛra Abuhaw jadi. Kuma in ne bɛ ta ka taa de. O tuma na Ala ka dɔnni, maa ka du kɔnɔ, i ka du kɔnɔ, i ka lafiya i ka du kɔnɔ, furumuso furulen kɔfɛ, i b'i janto fɛn dama damaw de rɔ. Muso min bɛ se ɲama fari, ka du ɲama fari, k'a fari fo ka n'a bɔ n'a ye du da fɛ, ka n'a bila awa bɔlɔn kɔnɔ, k'i ka du ɲama bɛɛ fari ka gɔ da fɛ ka n'a bila bɔlɔn kɔnɔ. Hɛrɛ kelen tɛ basigi e ka so, i ka so kɔnɔ, o ye ka so kɔnɔ hɛrɛ bannen ye. Muso min ɲama fari bo kɔnɔ, k'a fari bo kɔnɔ, ka bɔ n'a ye bo da fɛ, ka na du kɔnɔ ani du kɔnɔ ɲama fara ɲɔgɔn kan, k'a fari, ka tila k'a cɛ ɲamabɔminɛ kɔnɔ, k'i jɔ k'a fili koko la, ŋɔɲɛw, o ye du danbe bannen ye. Tuma bɛɛ gɛsi b'e ka du kɔnɔ, barika tɛ sɔrɔ, danbe tɛ sɔrɔ, wa den si tɛ wolo du in kɔnɔ k'a tɔgɔ bi fɔ. O tuma dutigi kan k'i janto nin na kosɛbɛ. I m'a perese cogo o cogo, i bɛ t'i sigi i ka du kɔnɔ musow jateminɛ u ka kow kɛcogo la. I k'u jateminɛ. N'i ye muso min ye du kɔnɔ ko ale de bɛ ji suma, i y'a faamu, ale de bɛ ji suma fɔlɔ, a b'o kɛ minɛn kɔnɔ koliso rɔ, ka tila ka taa jikalan soli k'o kɛ jisuma kan. E b'a fɔ i bɛ dafa cogo ɲini ko o ko la i ka so, i fanga tɛ s'a la. Hali i ka baarada la, i ka kokɔrɔw bɛ yuguba yuguba yuguba, i bɛ kungo sɔrɔ. Muso min bɛ taa jisuma, ka jisuma fɔlɔ kɛ son kɔnɔ, ka taa jikala soli ka bɔ daga rɔ k'a kɛ jisuma kan. O de ye jikala kɛlen ye jisuma sumanfɛn de ye sa dɛ, o de ye k'a kalaya de ye. Nka waati bɛɛ i ka kokɔrɔw de bɛ wuli wuli ka bila i la, a bɛ t'o ji sigi e ɲɛ, e bɛ t'i ko o la. O de bɛ dutigi ka ko ban. Bari n'i tɔɔrɔla tuma bɛɛ, i ka ko bi ban, i tɛ lafiya. Maa ka ko bali bɛɛ tɛ saya ye. A dɔw ye nin ye. O tuma na, dutigi ka kɛ hakilima ye, i ka kɛ maa ɲɛma dalen ye, i ka du dɛnɛn kɛrɛfɛ, i ka filɛliw kɛ. N'i y'a ye du kɔnɔna na waati bɛɛ lajɛlen na, n'u wulila ka don, bi sigilankuruw ne bi bi u kɛrɛ kan, n'o bi kɛ tuma bɛɛ, galakadimi o n'a tɔw, o ti ban dutigi muso la. Maa d'a ma n'a bi sigi kurun da. N'u y'i ka kurun min ta k'u bi dumuni k'a da rɔ, i bɛ t'u gɛn ka fara a la. O bɛ muso bila jɛnɛya la, ka kurun sigi ka dumuni minɛ sigi o sanfɛ k'a dun kɔni. O bɛ du ko tiɲɛ dɛ. Ala dun ko, jɛnɛya kɛra du o du kɔnɔ, jɛnɛyakɛla ka dugaw ti minɛ, a kɛbaa furumuso ka dugaw ti minɛ, furumuso min bɛ jɛnɛya kɛ, o cɛ ka dugaw ti jaabi. Fɛn minnu ye sanjiko dɔgɔya, o de ye ninnu ye, janko ka se gɛrɛsɛgɛ yɛrɛ ma. Wa densɔrɔbaliya, a gɛlɛya dɔ ye musomaninw ka jɛnɛya ye. Musomanin jɛnɛyakɛla, n'o ko o ma den sɔrɔ, kana bala i rɔ. Cɛ dɔw bɛ yen, n'o ser'i ma, i ti den sɔrɔ bilen, o cɛw fana bɛ yen. O ye cɛmanin dɔw ye, n'o bɛnna n'i ye fɔlɔ, i mago salen ye, i tɛ dentigiya kɛ diɲɛ kɔnɔ bilen. Ɔ, e b'o dɔn wa? Wa ko in bɛ nin cogo in na ka taa, a b'a janto nin na. O tuma na, ji min bɛ bɔ i ka so sanfɛ, sanji nalen, ji min bɛ bɔ so sanfɛ, n'u ye minɛnw ta k'a sigi a kɔrɔ, o ji minnu bɔlen filɛ o ye minɛnw kɔnɔ, o so falen ninnu, kana sɔn o k'i ka tilela daga sigi n'o dɛ. A f'u k'i ka tilela daga bɔ orobinɛ rɔ, walima u k'a bɔ kɔlɔn kɔnɔ. Ji min datugulen don ni ji n'a bɛ na, duba ji, a dumuni ji, o de suturalen b'o kɔnɔ, o de ka ɲi ka tɛmɛ min bɛ suru bɔ sanji kan. N'o tɛ, i ka dumuni waati bɛɛ i bolofɛn b'i yɛrɛ kɛ, waati bɛɛ i bolofɛn de b'i yɛrɛ kɛ. O tuma na, dutigi ka koliji ti bɔ o ji in nɔ ni fura, n'a ma kɛ fura min bɛ kɛ fura rɔ, i ka koliji tɛ k'o wa, a tɛ k'i ka duba dumuni fana ye. N'o tɛ, waati bɛɛ i sɔrɔ fɛn bɛɛ b'i yɛrɛ kɛ. Sanji bin bɛ jigin, o sanji bin minɛ k'o de kɛ dutigi ka guakɛ ji ye, ka tila k'o k'a koliji fana ye. Dutigi, i b'i kɔlɔsi nin bɛɛ la. Minnu bɛ maa bolofɛnw faku i ka so kɔnɔ, a dɔw ye ninnu ye. Baninko Amadu, Sogonka ni Malefiya tɛnɛ, n bɛ quartier min na, o ye sabu ɲuman ye. Mundugula farada sabu ɲuman na. O tuma na, n bɛ k'a baro k'a bisimila. Maaw ka ko dɔn, ka ko kɔrɔ dɔn, o de ye ko dɔ sababa ye. N'i y'i denw ye k'u bɛ fɛn ɲɛnamaninw faa, fɛn ɲɛnama minnu tɛ maa kin, tɔriw n'a ɲɔgɔnnaw, denmisɛnnin min bɛ to k'olu faa, o t'a ka ɲɛnamaya kɛ fiyewu, bana nagasilen dɔ b'a minɛ. N'i denmisɛnw y'o la, i b'u gɛn ka fara a la. Mɛ n'a fɔra u ma k'a man ɲi, u U t'a kun bila koyi, f'a man ɲi kun ka f'u ye. A kun de fɔlen u ɲɛna nin ye. O tuma na baara in bɛ nin cogo in na. Toriw bɛ yen, u bɛ ɲɛnamaya kɛ bani hadamadenw fɛ. Maa min bɛ bala u ma k'u ɲi bɔ, o kojugu ye. A ka du kɔnɔ, ni tori bolila ka na don tasuma rɔ k'a jeni fo k'a ci, o ye galomayira saya de ye. O saya gɛlɛn kɔni, siga foyi t'a la, a bɛ n'o de y'a ka so. Tori, ni tori y'a kunda tasuma kan, a y'a kunbɛ dɛ. Ni tori yɛlɛla yiri la a ɲɛna, o ye galomayira saya ye. Ni tori yɛlɛla so sanfɛ i ɲɛna, o ye galomayira saya ye. Siga fosi tɛ o bali. Ni dida ye ntumusu ta ka n'a bila i sigilen kan, wa o y'o kelen ye. Baninko Amadu, sugunga ni malefiya tɛnɛ n bɛ ka diɲɛ tere de fɔ a ye, ani diɲɛ dacogo ye min ye Ala fɛ. Ala de b'a dɔn ka tɛmɛ ne ni aw kan. Ni nin kɛra i la waati o waati, sigi ni nisɔngoya ye, o ye gɛlɛya ye. I jugulama, i ma da maa min na, n'a i sugora k'a ye bagan kunkolo dɔ ta ka n'o don i bolo, o tuma i sigi dɛ, o ko gɛlɛn y'i da la, wa o ko kuntigiya y'i ta ye koyi. N'i yɛrɛ ye balani dɔn na, wali ngɔni dɔn, wali dunun dɔn, k'aw tun bɛ k'o dɔn, o dugujɛ a bɛna bila kunbalanɔ, kinigini dɔ bɛ don a kan, n'i ma janga a bɛ boli a don fo ka tile ban kɔngɔcɔ. N'a ti dɔgɔtɔrɔso la, a bɛ faamaso la a dugujɛ, o de b'a sɔrɔ. I m'a ye o, adamadenya de bɛ nin cogo in na. Bani hadamaden kan ka k'i janto i yɛrɛ la kosɛbɛ. N'i y'i janto i yɛrɛ la, i bɛ ko dɔw kɔrɔ dɔn. Seko Amadu Sidibe, Baninko Amadu, n bɛ ka kuma min ka bɔ sabu ɲuman na, sabu ɲuman na min filɛ Mundugula farada kɛrɛfɛ. Sugo ye taamasiyɛn belebeleba ye. Baninko Amadu, Seko Amadu, sugonga ni malefinya tɛnɛ, an bɛ kuma ka bɔ yɔrɔ min na, o ye sabu ɲuman ye. Mundugula farada sabu ɲuman na. O sabu ɲuman in bɛ farada ni dara cɛ. Seko Amadu coko bɛ kɔda la. Sugo ye kabako ye. Jɔn o jɔn min sugo, i ka ko ka nɔgɔ. Maa sugola ka fisa maa sugobali ye. Maa min tɛ sugo, o ka ko ɲɛ sɔrɔ man di. Maa n'i sugora, n'i sugora tigi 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 ko suruku bɛ k'i gbɛn, o tuma na i b'a saraka. I bɛ taafew de kɛ k'a saraka, muso taafe. I b'a di balimamusow ma. I bɛna gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ, gɛrɛsɛgɛ min kuntaa ka ja, a bɛ mɛn i bolo. Ni maa min sugora, k'i sugora samatura la, k'i yɛlɛn bɛ sama kɔ la, i bɛ finiw saraka, i b'a di balɔgɔmusow ni bakɔrɔmusow ma. I ni setigi dɔ bɛna don ɲɔgɔn na, a b'i doni ta fo ka gɛlɛya, i ɲina gɛlɛya kɔ. Ni maa min sugora, ni sugora tigitigi ka waranikala y'i ɲɛ la, i ni maa dɔ bɛna kari ɲɔgɔn na, setigi don, a ko bɛ laban fanga la. Ni maa min sugora jarakɛ la, jara kanjima, i ni faama dɔ bɛna kari ɲɔgɔn na, a b'i tɔɔrɔ kosɛbɛ. Ni maa min sugora kamikulu la, i da bɛna don mankan dɔ la, f'a mankan bi kɛ komi a ka taa kunjɛ faama so. Ni maa min sugora ka mɔnturu kura y'i bolo la, i bɛna minɛ faamaw fɛ, ha ka ja n'i bi bila a kɔfɛ, n'o tɛ i n'o minɛ ko kelen kɛ. Ni maa min sugora k'a ye bololanɛgɛ o kumaba b'i bolo la, a donn'i bolo kan na, o ye faamaw ka minɛni fana ye. Ni maa min sugora k'a ye san finna, sanba bɛ ka ka na, Fa sanden y'i bugɔ, gɛrɛsɛgɛ dɔ b'i la, nka gɛrɛsɛgɛ in yɔrɔ ka jan. Nka n'i ye saraka bɔ nɔnɔ la ka di denmisɛnw ma, hakaja i b'a ɲɛ sɔrɔ. Ni maa min sugora, dɔ nana warimugu d'i ma f'i dufa fara a la, i bɛ wari dɔ falen i k'a kɛ nzetɔn ye, nɛgɛw ye, i k'o tila denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ. Denmisɛn minnu ka kala, minnu fatɔlama don, o ye denmisɛnnin fitininw ye. N'i y'o wari tila u cɛ, i bɛna gɛrɛsɛgɛ in sɔrɔ. Ni maa min sugora, i sugora tuma min na k'a ye san finna, a nana kɛ fiɲɛba ye kikikikikiki, aranɛfu mana k'i ni maa o maa cɛ hɛrɛ kan, i jigi bɔ o kan, o y'o tiɲɛnen ye. Ni maa min sugora, i ye kalo jɔlenba ye, i y'a jɔlenkuranin ye o, wali i ye kalojɛ ye, i bɛna den dɔ sɔrɔ min ye masa ye, wali min ye dɔnnibaaba ye, a bɛ saraka ni sagajigi kanfin ye. Ni maa min sugora tile bɔlenba la, i bɛna den dɔ sɔrɔ, i b'a saraka sagajigi kanbilen la, n'o tɛ a ka teli ka kɛ soma ye walima donso. Ni maa min sugora k'e kun bɛ kulu sanfɛ, o tuma na i ka ko gɛlɛya b'a kɔnɔ o waati, i bɛ mun kɛ o la? N'i wulila, i bɛ awa dɛgɛ nɔɔni k'o saraka k'o di denmisɛnw ma, i bɛna desajigi sɔrɔ. Ni maa min sugora k'a ye i bɛ ka sumanakunu boli, i bɛ hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ sa, o hɛrɛ tɛ basigi i bolo bilen. Ni maa min sugora k'i ye baji cɛmɔ, i ɲɛ bɛ ba kanko fila bɛɛ la, n'i ye nafolo min sɔrɔ, o tuma nafolo in bɛ basigi i bolo, n'o ma dun k'o ban, wa kura wɛrɛ tɛ na bilen. Ni maa min sugora k'a ye i bɛ pan sanfɛ, i b'a fɔ kɔnɔnin, i b'i yaala yaala ka n'i cun duguma cɛw, f'i b'a kɛ k'a yira i cɛɲɔgɔnw na, ka pan ka yɛlɛ sanfɛ ka n'i cun, o tigi ka hɛrɛ o hɛrɛ n'o bɛ na, a bɛ taa ka bɔ a tɛgɛ kɔnɔ, wali a ka taa ka bɔ a kɔnɔ, a tigi ka baara tɛ laban. Ni maa min sugora, n'i ye cɛ ye, dɔ nana muso bazɛn kalalen d'i ma, wali muso fini kalalen d'i ma, muso kɔnbilɛ, o y'i balima dɔ ka saya ye. Ni maa min sugora, n'i ye muso ye, dɔ nana cɛfini kalalen d'i ma, o y'i balimakɛ dɔ ka saya ye, saraka tɛ min na. Ni maa min sugora k'a ye i sugora, i ye mɔbili jɛman dɔ jɔlen ye yɔrɔ jan, ɲɛsin b'i ma, hɛrɛba dɔ kun b'i kan, i bɛna a ɲɛ sɔrɔ. N'i ye saraka misɛnw bɔ, o tuma na o bɛ k'a ɲɛ ye. I bɛ sɛfan ɲini, sɛfanden saba, k'i ŋaniɲɛ da ka Ala ka hɛrɛ in teliya, k'a tɔtɔ k'a kɛ tulu rɔ, k'a yira k'a dun, Ala bɛna hɛrɛ k'i ye. Ni maa min sugora, i sugora k'a ye dɔ ye woro cɛ ka d'i ma, woro minnu ye malasa ye, woro bilen wali woro jɛ, a fari bɛ komi jɛman komi bilenman, a bɛ f'o ma malasa woro. N'a y'a sɔrɔ i bɛ sanu bɔ la, o tuma na i bɛna sanu sɔrɔ min bɛ n'i mago ɲɛ kosɛbɛ. Ni maa min sugora sagakulu caman la, o ye gɛrɛsɛgɛ ye wa nafolo don. Ni maa min sugora misikuluw la, jɛmanw b'a la, o ye gɛrɛsɛgɛ ye, o ye nafolo fana ye. Ni maa min sugora bakulu la, o ye walewari nafoloko kuma ye, o kuma ka ca. Ni maa min sugora gojalan na, i ye banakɔtaa jalen caman ye f'i sen b'a mugu duguma, o ye nafolo dɔ dunnen kɔrɔ porobilɛmu wulilen ye, i da bɛna don o kuma la, o kuma ka ca kosɛbɛ. Ni maa min sugora i ye banakɔtaa kɛ k'a kɛ k'a kɛ, o tuma na i bɛna don depanse jɔrɔ, i tun ma sigi n'a ye koyi, i bɛ taa curo depanse in kɔnɔ ten ka nafolo bɔ k'a bɔ, a diyara i ye a ma diya i ye, i b'a nafolo bɔ, o de bɛ n'i sɔrɔ. Ni maa min sugora k'i ye fali wotoro kɔnɔ, o y'i ka saa tiɲɛnen ye, f'i ka yiriw ko sa dɛ. Ni maa min y'i yɛrɛ ye fali kɔ la, o ye gɛrɛsɛgɛ tiɲɛ ni dusukasi ye. Ni maa min ye sogobilen ye sugo la, o ye dusukasi fana ye. Ni maa min ye jolikɛnɛ woyolen ye, o tuma dɔ bɛna kuma dɔ f'i ma, i bɛ sa n'a i kɔnɔ. Ni maa min y'a ye parifɛn fiyɛ b'i la, i bɛna tɔgɔ jugu mɛn i yɛrɛ la, i bɛ kɛ komi i ka dugu bila a maloya senfɛ. Ni maa min y'a ye k'i sugora i dalen k'a ye tuma min i dan bɛ, e fatura f'u taara i don kaburu kɔnɔ, o y'i suturalen de ye ko dɔ la, walima dɔ y'i sutura, n'o tɛ i tun bɛna malo sɔrɔ min ka bon. Ni maa min y'a ye e bɛ tunga fɛ, i lankolon bɛ ka taama, O tuma na i ka tuga baaralen de ye. N'i m'i jɔyɔrɔ i jɔyɔrɔ la sa, e kɔni i tɛ na ni hɛrɛ ye so, i ka ko bɛ gɛlɛya. Yanni i ka na sa, baara don. I mana ko o ko daminɛ so fana, o ti ɲɛ i bolo. Ni maa min sugora k'a ye dɔ nana su d'i ma, dɔ i bɛna gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ min ka bon. Ni maa min sugora dɔ ye saribɔn bɔrɔ d'i ma, i bɛna gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ, gɛrɛsɛgɛ min fana ka bon. Ni maa min sugora i ye sikuluba cɛ i bolo kɔnɔ, i bɛna gɛrɛsɛgɛ dɔ sɔrɔ, mɛ gɛrɛsɛgɛ in bɛ dun k'a ban ten ta, i tɛ se ka mɔgɔ mako si dilan n'a ye. Ni maa min sugora sigirati b'i da la k'a min wali dɔlɔ, e dun tɛ dɔlɔminna kɔrɔ ye, e tɛ sigɛrɛtiminna kɔrɔ ye, i bɛna hɛrɛ dɔ sɔrɔ, nka a ti sɔrɔ ala ko sira kan. Ni maa min sugora k'a ye i ye awa son fa di la wali bara fa di nɔnɔ la, i bɛna gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ, gɛrɛsɛgɛ in ka bon kosɛbɛ. Ni maa min sugora kungo kɔnɔ wara la, wara fasɔn o fasɔn kungo kɔnɔ, a ka teli ka kɛ faamako ye. Ni maa min sugora mali la min bɛ ji la, i bangebaaw bɛɛ k'i jugu ye, i n'u ti bɛn bilen. Ni maa min sugora ko jɔ nana b'i da la pi ka yɛlɛ n'i ye sankolo la ka taa, o tigi ka hɛrɛ bɛ awa jago de rɔ, min bɛ taa minɛnw ta yɔrɔw la. N'a y'o daminɛ, a bɛna kɛ maa ye, maa min bɛ taa jamanajan bɛɛ la. O tuma na, ni maa min sugora avion binna baw fo ka tasuma wuli a la, o ye dɔnbaa saya ye. Ni maa min sugora k'a ye ta wuli bɛ mɔbili la k'a jeni k'a ban du dɔ da la, o ye fatuli ye. Ni maa min sugora ka alimami ye a ka yɔrɔ alimami dɔ ye sɔfɛri don, a bɛ mɔbili dɔ la, o ye dɔnbaa dɔ ka fatuli fana ye. Ni maa min sugora k'a ye a bɛ ka mɔbili ko, o ye fatuli ye. Ni sugora a bɛ mɔbili puse la, o ye sudon fana ye. N'aw y'a ye a bɛ ka burɛti puse sugo la, o ye sudon ye. N'i y'a ye a bɛ ka so bari ni bɔgɔ kɛnɛ ye, o y'o kelen ye. N'i ye pɔn bililen ye, o y'o kelen ye. O ye kuma na, o ye saya ye. N'i ye gwakura jɔlen ye tenbolow dama tɛna wali baasi, o fana ye fatuli fana ye. Ala k'an kisi ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma. Ala k'an ni silamɛw dɛmɛ. Ala k'an yɔrɔ janya la kuma. Alisilamɛw, nin bɛɛ bɛ ko in kɔnɔ. Ni maa sugora in kelen o kelen na, i sigi a kan, a bɛ nin cogo rɔ cɔyi. Ni maa sugora, i sugora kaana la, n'a y'a sɔrɔ aranɛfu b'i ni maa o maa cɛ k'a b'a fɛ k'i dɛmɛ, i kun bɔ a ka kuma fila fɔla don. N'i sugora bama la, i y'i ka hɛrɛ kalifa maa dɔ la, a tigi b'a dun, siga foyi t'a la. N'i sugora nzamɛ tobilen la, sogow b'a sanfɛ, kɔnɔrɔbana dɔ bɛ n'i minɛ, fura ti sɔrɔ fɛn min na, a fura sɔrɔ man di, i bɛ kɛ kɔnɔrɔbanatɔ ye. Ni maa min bɛ sugo kuma bɛɛ, e bɛ sugo k'a ye waati bɛɛ e banabaatɔ don k'a sɔrɔ e banaden t'e la, n'i bɛ sugo o la, o y'i laban yiratɔ de y'i la. I b'i cɛsiri yanni i laban waatiw cɛ. N'o tɛ, maa minnu laban mana bɛ juguya k'a nagasi ka san dama san dama kɛ, wali san kelen, san fila, san saba, a tɛ se k'a yɛrɛ kɛ foyi ye fo ka bɛɛ yɛrɛ fa la sa. Hali jama mana y'a ka da la, a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna k'i a tigi bannen y'o ye. O tigi de bɛ k'o cogo la. Ni maa min sugora k'i ye sugufiyɛ la, o tigi bɛna jama mara, jama ɲɛmaayaba kɛ. Ni maa min sugora k'i ka so jɔra sugu la, a bɛ kɛ jamatigiba ye. Ni maa min sugora k'i yɛrɛ ye Maka k'e taara hiji la, o tuma na layidu min b'i ni Ala cɛ, layidu ɲumanw don. Ni maa min y'a yɛrɛ ye misiri kɔnɔ, Ala sɔnna a ma, i ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ a waati, a tigi bɛɛ kɔnɔ jɛlen don. Ni maa min y'i yɛrɛ selijiminɛ na, o b'o cogo kelen la. Seko Amadu Sidibe, an bɛ ka nin baara in kɛ ka bɔ yɔrɔ min na, o ye Mundugula quartier dɔ, a bɛ fɔ min ma ko Sabu Ɲumanna, Farada Sabu Ɲumanna. Seko Amadu sigiyɔrɔ bɛn bɛ yen ma. Ala ka hɛrɛ kɛ ne n'aw ye. Ala ka banaw ban. Asalamu aleykum warahamatula.